ni nyemu nyininka ko denkundi ke cogo sogomada ku be mo fara nyogon ka denkundi min ke be cogo di bo denkundi ke cogo ni ala ya garjage denna folo akera musoma ya akera chema e ala tanu folo be ala tanwaka aye hera min kiye bo otemenen ko fe bo dey ibe togo nyuma nyini ka ke denna akera sa jigina domire akera sa tile fulana akera sa tile sabana togo nyuma nyini ka do denna yuru wali koni bola depuis den jigina domme kata fo dogo kunda fa yuru wali bala dommin kadiye ka togo kala ibe togo nyuma kala o minye ni dogo kunda fara iba ni denche mado iba kundi ni ya kundi minye akunshigin ye sunna do wajibite fen kanune de do ibu pese wori jela nu ye wori je garamu hakke min pese upuwa benna garamu hakke minna ibo garamu hakke sa wori je ferela bolo ka sadakati fantama ni yere yado garamu hakke ka dogo ni amadi mogo de ma min ba fara dowre ka tesika foyi nyana bo ale ka peseli wori ibo dama garamu hakim be shefa hakim min obo shefa sarakati ka wori je garamu nunun to abolo me minye musomai so de boda don ka bawo bolo don ka bawo doko iba fana kundi o yamitu ani hule aja ko ni ciden ko ikatora bo demiseni kunna bo konni be musomani chema bedeta ko kunshigi folo be komi nogode ni ciden ko wa mitu ani hule aja kun nogo de do cemani musoma bebe ni na ko kunsigi folo nogo ko iba bo akuna hari dem muso ko iba kundi kuma fulana tigo ko ayi ko dem musoma ikano kundi cema de kundi me ikana musoma kundi bo ko hadisan nan naha anta halu gal mar'atu rasaha ko hadisan nan na sai kono ko cide nye balili ke ko muso akun kanadi ani fana ko hari ali umura fule hiju yoro fule bato yoro fule ni chewu kun ko fe wu badi ko ni muso ali umura ko ba hiju ke abe bolonkoni fen hake ni hake numula ani umula abo hake de mina awa aturu kelenke la ko tige mata yire ko fata kundi ko ola dem muso makunte di minye Sheikh Abdurrajib Mbaja ni Sheikh Muhammad ibn Salih wa Thaymin rahimahullah wulu yenninde giriya ko dem musoma kunte di mais ñi anya fo cogo mi sosoli bala don ke baga min ka kuma mini la niyo ota basiti ka wala mais cheikhu fulan ko min ka kene musoma kunte di fona ya soro musoma mi fen ñera akunsigi kono mi ñetoray ni kuru ba kuna ube ewa fendo de bana dobe ko fo nin in kunsigi folo ka bola do ko basita la ka di ola ni darura nana mais ni darura mana ikatu ato ala bo minye salli wole ni salli joli de pigale hadisa min nana bo ko ka salli ewa jo ka salli wole kinintulola ka jo numantulola salli joli numantulola de pigale doni ke baw ko yella fuye wala fulendo mais salli wole li kinintinola Cheikh Albani tunye ko me anana boka anana do ko de yifude do ko abora ka hasanu yala ko munya to ale fana ko hasanu do ko bunul qayyim ka kuma de yale mina iya do doni kiba doni faga be afana be barake na nyogona doni kiba munun temina anyede ako ale tunye hadisai nye bunul qayyim de yado jadil maadi uba ka kitabu kono tufatul manduru ayado akono ko ako de yif ko me amajidda faraka bo hadisa domba ko fana bolo ni ko hadisa ma deifu jidda ma faraka bo ni anyogona hadisa wore ube nu ka deifu te jidda ube se ka nyogo ngiriya ka ke hasanu
wa kunnin de ya alemina deifu jidda ma faraka ale nyana deifu sempulu de do hadisa wore munun nana nulla fulendo be se ka nyogon giriya ale ya giriya ka ke hasanu ye ako okofe ale nana ye saudia kalandendo ko oye bahasuke woyeri sala do dila ka bahasuke hadisa ka turugo benati saudia kalando nyafo aka irisala in kono aka bahasu kono ko hadisa in turugo nana abedde ifu jidda ko tumame ale yoye ko abi alatanu ni alay nin kataw irale la sana kasa ko tumame ayenni nye ayado ko aleye hadisa in giriyani deifu de ja deifu sempulute deifu jidda de do donc tese ka nyogon giriya hadisa Allah fulendo do tese ka nyogon giriya donc akwa tunya hadisa in ke hasanu minya bora wala ka hadisa in ke deifu ye ayeddo ko kalande nya ko amame anana menin kalande atora asidala ayem min fo ka kitabu in kono donc wala minye salli koni weleli kinin tilo la na joli numan tilo la sima sahatuni hadisa masahala me don ka ko depuis gale salafu ka kuma baka ni mo min nya ka anti jalaki me hadisa ko ni masaha me ake chogo fana deumbe jigi chogo mi sisa ake chogo akagele parce que ni dem bora kono la yoro mi da kankake aka kuma folo minna ba me jiya kono akake salli wole me don ka ko ni muso jigina ewa dokotoro de bolo ulu ya kode katila kanana e kadi ama ke wakati temena donc ola minye ewa salli koni joli welele na joli o hadisa masaha bo mogo kanake ni minya ke fana be salafu katabolo nuka afuna anti jalakaka basitala bo min wore be ciden tumbe ni dem min jigina una beta ciden fe abe tamaru nyimi na ye tamaru nyimi kanye ciden be tamaru abani adaji mina ka terege den naka kono uba fonni ma tahnika me don ke bo ye kuma fula fonina ya lawo ciden tumbe min kewo ciden tumba ke ciden ka daji barka de kamawa puru ciden ka daji barkalama folo ka se den kono la abe ko de kamawa na ya sura be ko de kama ate daga mugo shi ko ke ciden ko fe parce que ate daga an ka barka nyini ni mugo ate daga an ka barka nyini ni mugo shi ka daji ciden tamenan ko fe oye ciden ka kere fende barika be shika nyini na le ka daji me ni ciden borala mugo shite jiyan kono na daga lendo an ka barika nyini na daji na ya soro daji ko de do o kere ni ciden mugo wore kanake me na ya soro kuma fulana ni la nyini yede tamaro de fenyu mai tamaro folo ka she den kono tamaro e wa yiri dem barika lama de ni la nyini ye ode mugo wore be shikate mo wore be se kake me don ke wakatay bombaje Abdul Muhsin Abadi nyami ko deresola o ko nu nyuma ni bange baga yere dem fa yere ube ni dem ba yere be se kake yere kake ikana ta mo wore no fe ko akake dem fa yere kake abba yere kake wo hari ni yere fana don ke bo ye kuma wore fola parce que tamaru nyimini fo aka nyimi kanye kele na ama nyimi kanye denyere ni dedo agono korolende do akanata kasara sala sama kele afulana kiden ka bolonkoni anan ka bolonkoni utekelenya an do ka bolonkoni kagiri ni aka denyere ni nagana ewa trege akanata masibala sama nunun ka korosala donc doni ka ku nunu kanata mo wore kake uye mu wore faraka uko on ka tilela bana munum be ala kala tige kono u bese ka wuli mo wore la kata mo wore la bonni mo wore ya daji do den kono na ya sono bana bala bana min bese ka contaminer ni ala kala tige o bana kana ta demisene so oda to koy kana ta ke mo wore fe harin min ba ke akake bange bawye men ni sunna in kone hada maden ka ye ka to ode kanide parce que tamaro nyere nyimini kanye folo barado ani atrekeri nagana kono bolonkono ute kelenye kanata kasarase demma nunu nye sunna udoye de nyere no kibariala bonitile ulon fulana serate adem kundira ni chemani de sagafula
ni cɛmani de do saga fula ni saga fula se t'i ye i bɛ kelen faga ni o kelen yɛrɛ se t'i ye a bɛ bi ka bɔ i kan ni musomani de do saga kelen bɛ faga ni saga kelen yɛrɛ se t'i ye a bɛ bi ka bɔ i kan bon ni saga in fagara ni den cɛma de saga fula in kan tigɛra a kan tigɛtɔ bisimilayi bɛ fɔ ka den tɔgɔ fɔ k'a fɔ ewa n'i bɛ den fana tɔgɔ da fo i ka taa fɔ a tilo de kɔnɔ ayi saga kan tigɛtɔ n'i ko bisimilayi i b'a fɔ n tigi nin ye karisa ka denkundi saga ye i b'a kan tigɛ tile bɔli kɔfɛ denkundi saga u ko a kanunan de lahiya ka saratiw ka dafa la sarati minnu ka kan lahiya la u ka sɔrɔ a la o de ka ɲi bon n'i y'a kan tigɛ a sogo sisan a bɔsɔrɔ a sogo i b'i ka so a la n'a ka di ye depuis sogo kɛnɛ a tila i bɛ minnu sɔrɔ i k'a sɔrɔ a tɔ i yɛrɛ ni ka denbaya k'a dun n'a ka di ye fana denkundi saga in tobi n'i y'a tobi tilegan fɛ tile fana mɔna i bɛ mɔgɔ minnu wele i k'u wele a ka fara ɲɔgɔn kan k'a dun baasi t'a la n'i ye jama wele denkundi saga in tobilen de kɔfɛ k'a kɛ tile fana ye i ka mɔgɔ ɲɔgɔn minnu bɛ yen i ka balimasuru minnu bɛ yen i teri minnu bɛ yen fantan minnu bɛ yen i y'u wele ka na fara i kan tilegan wagati de tile fana wagati de a kana denkundi saga in dumuni dun ɲɔgɔn fɛ baasi t'o la o ɲɔgɔnna sabatira salafuw bolo dɔɔni kibaŋo ko lezina dayimu ko hari n'a ye min fɛnw dɔ min o la baasi t'o kan mais min ye sɔgɔma joona depuis sɔgɔma joona k'a kɛ kɔɲɔ ye mɔgɔw ka taa moriw ka wele karamɔgɔw ka wele k'u bɛ taa den tɔgɔ da fatiha kalaw bɛ kɛ u ka a damana kutubaw bɛ kala ni u ko nin tɛ sunna ye ni mɔgɔ ye nin kɛ ni diina tɔgɔ ye i ye bidiya kɛ sɔgɔma joona ta min filɛ nin n'i y'a kɛ ni diina tɔgɔ de ye i ye bidiya kɛ nin tɛ diina kɔnɔ sunna tɛ mais lejina dayima ko ni mɔgɔ min kɔ nin tɛ diina kɔnɔ de ne ma kɛ sunna kama dɛ mais ne yɛrɛ de nisɔndiyara dɔrɔn n ye mɔgɔ wele o y'i kunko ye o ye yɛrɛ ka nisɔndiya ye mais kana kɛ ko diina kɔni don kana kɛ ni sunna tɔgɔ ye n'i y'a kɛ ni sunna tɔgɔ ye i ye bidiya don diina kɔnɔ sɔgɔma joona ta min filɛ nin ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kɔ k'a kɛ kɔɲɔ dumuni ni fɛnw ka tobi sow ka tobi kafew lesiri t'o la n'i y'a kɛ ni diina tɔgɔ ye n'i y'a kɛ ni sunna tɔgɔ ye i ye bidiya kɛ o t'a kɔnɔ mais tilegan wagati de n'i y'i ka dumuni tobi denkundi saga tobira donc o kɛra tile fana n'i ye jama wele a y'o de dun ɲɔgɔn fɛ hari n'a ye min fɛnw dɔ min ka cari baasi t'o la sarafu dɔw ye o kɛ donc o ye suruma min ya hakiliw tɔɔrɔw la denkundi ko la o ye ninnu ye bon kuma mana balimaw anw ka denkundiw k'a kɛ sumuw ye mijikiw bɛ luwe gitariw bɛ wuri den ye nɛɛma de den min natɔ tɛ a denkundi don nɛɛma de don denkundi saga kɔrɔ ye mun ye k'ala barika da a ka nɛɛma min k'i ye ani a na kɛ sababu den ɲa surunyari don k'i ye lahara a faw dɛw dɔw la bon ni depuis e den natɔ diɲɛ kɔnɔ e ye a nana ni tɔɲali de e ka ala barika da ma kɛ foyi ye ni ala sɔsɔ tɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ ka ala barika da kɛra ala sɔsɔ de ye ka taa baasiw bila kare kɔnɔna ka mɔgɔw ka sira tigɛ ko denkundi bɛ e bolo mijikiw b'a la fulew bɛ fiɲɛ sumuw b'a la gitariw b'a la k'o ye jikiridanw ye balima nin ye tɔɲali de ni ala ma fari ka depuis nin yɔrɔ la ala bɛ barika bɔ e ka den na ou bien a bɛ kasaraw de lase a ma i ye ala ka jɔn ɲuman minnu tɔɲɔ ala bɛ se k'o kɛ bana banbali dɔ k'a bila den na ou bien k'a kɛ garijɛgɛ siri dɔ ye den na a bɛ lamɔ a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ ou bien ala bɛ den barika bɔ a b'a kɛ dangaden ye don o don min bɛ n'a a kɔrɔbayara baliguyara don o don n'a bɛ dusu kasi mɔgɔw k'i janto yɛrɛ la hari o don an yɛrɛ ka kare kɔnɔna la denkundi dɔ kɛra n tɛmɛtɔ sinsa de bɛ u bolo u b'a min kare kɔnɔ baasi kɔrɔ denkundi sinsa de b'u bolo u b'a min n ye de tɛmɛtɔ n ye salamu bila min yɛrɛ ye n jaabi dɛ sinsa min ne yɛrɛ de ye sinsa bɔ da la sisi bɛ bɔ komi tewo ka salamu sagi o ni ye hɛrɛ den min natɔ nin de kɛra ale ka kow la nin ye taamase ɲuman yɛrɛ wa mais alhamdulillah masakɛ minnu b'an kun na an b'a ala tanunen kɔfɛ an bɛ dugawu k'u ye parce que an ye kibaruya dɔ mɛn ko min ye sinsa ye a interdit Mali o tɛ min tuguni ala ka n'u dɛmɛ dɛ balimaw taasira minnu bɛ ninnu bolo mɔgɔ mɔgɔ ye silama ɲuman ye kan ka dugawu kɛ ninnu ye ala b'u sabati cogo min dɛ
dawude ka kuye ala ku sabati ala kanu la maloya ala ka jamana nduma nu benin jamana u be jogo ni dina bara kono ala ko kuye balman ni hera bade folo ko sinsa entre de la atena mali kono ni mogo tarata ko ibe nana iba mini bolo ewa akana yi bolo de anyo me parce que ewa réseaux sociaux fana ka kuma fo ato nyame ambe ala dele ni meni ka sabati ni nyemeni mi ala kan ni sabati donc mbanimo jamana umbe den kunde nunu ni konyo ke mununya nyogon tonyo misiri hari dowte misiru korosire misiru krefe mijikiu misiru krefe donkili ewa sigi nyogon lafiate mogote se ka ka telefoni lame mogote se ka misasi mulame mo se ka bokali lame bolo ko den kundi be bolo hera barikato da chogo yeninde ni ala ye hera kiye a barika da chogo nunu ndeba ala ka hakliman di jamana ka population ne jamana dewne nyogon tonyo mimbe ni jamana inkono ani ala ka fisirwaliya mimbe jamana inkono ani jamana dewna ala ka wuli ka boye ku sage kata dina nyumama ni nya ka nyin ka foro jabi den kundi chogola